Nere makanga dodwe. Aiwa. Aiwa, ngame. Iniche. Ne b'a fait le canefrou. Ne b'a fait le canefrou. Ne b'a fait le canefrou. Bien. Yafane ma tanti, nye tasan dochi. Ite sika kolosiri kewa. Ibene ka mine umbe chira. Nikake alaban ibe mi chira. Niye dowara chitun ika sarabe na kekasa. A flente. Ani yere mine janto chokola ni ta demson na. Muri be yan. Ni den cheju intewa. Abene ka mina be chira. Ne ya fo ya ka to fasaka dana to bi. Jarabi yere be se kan tibi. Jarabi. Eba donc ko baraka chane bolo. Ali nyogo ye bene fe ni muso yebi. Ni akla ko aw muso ko ni aw nyina na ko ne ko ka gwa ke bala ka nyogo ko fo imane jati yere. A fam ko gwa ke to e ka so mo mbara kai ka gba fana mara. Baba ni sogoma. Ni sogoma ndi. Man sogoma ni kadi. Ini sogoma ne ka bebe. Jarabi. Ne bena ta no te wakati bena ni mina. Ne fana. Ne bena ta ni so ni. A flesa ni kan. Sibiri do na ne na blasra kata sani to. Aba fe ka fe no san fuche. Aiwa ne tena sikata bo mai. Como ba dira. Ne bena ta di mashido. Ala ka tile nɔgɔya denmisɛnw a ye to yɔrɔ kelen na o. Abala ka mulekati aw kila kuliya ka jɔmuso de wa. Aw bɛ yɔrɔ bɛɛ nɔgɔ ani ne de bɛ ɲamanɲaman bɛɛ cɛ. Maa b'i sarala nin bɛɛ de ko sɔn. Bila nalimamuso filɛ ten n'i ma nin bɛɛ cɛ ka bɔ yan i bɛna ye sisan ne bɛna i lamaga. N'i bolo sera a ma n bɛna fɔ maa ye. A fɔ a ye ka filɛ i ye ne dɔn wa fɛn kuntan filɛ ten. Amina a jɔsi. I bɛ ne filɛ la wa min ka fisa ka taba jɔsi malankolon filɛ ten. Sungurun ko ka gone muna ma t'a bila ka bɔ baara la.
I tɛ se ka kɔlɔsi kɛ k'a ɲɛ wa? Den lankolon filɛ. N'a jara ye a y'a bɛɛ ci. A bangebaaw y'a minɛ n'o. Ne ma ko ne bɛ taa Gbabugu la. Min ka fisa a ma. A ye nin baara bɛɛ kɛ sanni ne ka tila. Liz! Lisa! Non, tanti. Non, tanti. Joy ne a tasaji. Tanti Tony lo. Tony! Tony! Aoma menana. Ne ka kanule. Aoma. Afone ye join ne katasachi. Dede katasachi. Tony. Ne ma fie kana magatasa nuna wa. Ma, tanti Liz de ne bla barala. Kaneto keli la, tasani chila. Eh Tony, tanti ngalontigala lo. Kanu to Gbabugu la, ne fe ndo ci kamɛ. Ne bolila ka taa filɛ. Ne ka ye a ye tasa dɔ ci. Ma, ngalontigala do, i bɛ se ka dina ɲininka. N'i b'a tuma o tuma, a b'an wajibiya ka baara bɛɛ kɛ. Galon do. Tony ne wa. Galontigala. A y'a dabila a ka ɲi ten. Tony, a y'a dɔn a kelen de bɛ fɛn bɛɛ kɛ bon nin kɔnɔ. Munna aw bɛ dumuni kɛ salon na? Tony nin man di ne ye. Nin man di ne ye. Yala I ye ne faamu wa? Ma. Oh, ka ɲi ten. I bɛ se ka taa. Jono. Ne don aya. Hey. Ini sɔgɔma aya. N'an ka taa salon na. N'i ka patron cɛ nana sɔrɔ yan. N'o tɛ yen, ne de ye patron ye. Ani o tɛna na so kɔnɔ sisan. Ayiwa. A bɛ di? I bɛ fɛn dɔ fɛ ka min wa? Ayi foyi a bɛ bɛn. Foyi fɛ wa? Munna? Frigo falen bɛ minifɛnw na. Minifɛnw sugu bɛɛ. N bɛna sisan. Aya. A bɛ tere fila bɔ dɛ. A ka ɲi ni ce. Gato dɔɔni bɛ yen ani bisikiriw. Hɔn. I ni ce o. E kun ka di dɛ. I bɛ bɔ n ba cɛɲumani kɔnɔ. Tiɲɛ don nka ne ka bon tɛ o. A tun ka di ne ye ka nin bonba ɲuman ɲɔgɔn sɔrɔ. O bɛ se ka kɛ. E kun tɛ yen wa? Hali ne ye baara kɛ ne si tile bɛɛ la. Ne tɛ se ka nin bonba ɲuman ɲɔgɔn sɔrɔ. Jɔn ko ka baara gɛlɛn kɛ walasa ka bon cɛɲumani sɔrɔ. Ne ko ka bonba sɔrɔ hali ni ma sɛgɛn walama ka baara gɛlɛn kɛ. Ko I ma foyi kɛ ka fɛn sɔrɔ. Awɔ. I ka manamana kuma dabila sa. Mina. Aya ni. You sent your word and you healed my disease. You are the Lord, my healer. Aya. I dalen b'a la ko manamana kuma tɛ ka mɔgɔ nɛgɛ wa? Liz, ne bɛ tiɲɛ de fɔra I ye.
Tiɲɛ jumɛn? Ne ka baaraden dɔ dɔn. A taara moricɛ dɔ lajɛ o min ye fura dɔ di a ma. A y'a don a ka patron ka dumuni na. O min y'a dun. U jɛna. A y'a ka furumuso fili. Bi a ye nin baaraden furu siri dɛ. Ni sunguru nin de kɛra bontigi ye bi. I bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ ka kɛ bontigi ye. Ni kuma ka di ne ye dɛ. Sabu ne de ye jɔnmuso ye nin bon kɔnɔ. Ne de bɛ tasaw ko k'a jɛ, ka janto denmisɛnw na, ka gba kɛ. Hali ne de bɛ ne ka patronmuso ka baara bɛɛ kɛ a nɔ na. A ka fisa ne ka patroncɛ furu. Miiriya ɲuman baden. I ka fini ninnu cɛ ka ɲi dɛ. Ne ka patron ta don. Ne baden, e kun ka di dɛ. A ye nin bɛɛ di ma wa? K'a di, ne y'a sonya de. N ko fani caman b'a bolo, fɛn caman, wari caman b'a yɛrɛ. Nin ye e ta ye. I ni ce, i ni ce, i ni ce. Ani nin, ale ye ne ba ta ye. I ni ce kosɛbɛ. A filɛ, n'i ye ne dɛmɛ ka moricɛ ka téléphone numéro di ne ma, ne bɛna fani caman d'i ma ani wari caman. I y'a mɛn wa? Kana jɔrɔ sa. Ne bɛna nin morikɛ ka numéro ɲini ani ka taa n'i y'a yɔrɔ. Nin bonba nin bɛna kɛ kelen ta ye. Dan ne la, ne jigi b'i kan dɛ. I ni ce kosɛbɛ. Ne bɛna taa. A sera wa? Ayiwa, a bila saki kɔnɔ. Toma filɛ. A cɛ ka ɲi. Ne y'a to ko a lajɛ ye. Hakɛ to balimakɛ. Yala ne bɛ se ka nin ɲɔgɔnna belebeleba sɔrɔ? A to k'a lajɛ ka filɛ. I ni ce. Ne hakili la ko a tɛna mɛn sabu ne kan ka taa gba kɛ. Ko baaraden t'e bolo sɛbɛ la? Ayi ne baden, sabu ne cɛ bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ. Ne b'a fɔ ye yan, furu ka jugu fo ka tɛmɛ, u ka jugu ka tɛmɛ. A filɛ don dɔ ne jiginna ka bɔ baara la joona. Ani ne ye mun de ye, ne ka fini n bɛ baarakɛden kan na. Ani min ye kabako ye nin ko la, ni sunkuru sɔnna ka na n'a ka kamere ne ka so kɔnɔ. Ala. Ni sunkuru kɔnɔ ka jugu ka dama tɛmɛ. Ne de b'a fɔ ye dɛ. An mako bɛ o la an ka so kɔnɔ. Sabu tuma caman an bɛ kɛnɛma an cɛw fana. O cogo la, ni sunkuru kelen de bɛ to so kɔnɔ n'an denw ye. A ma nɔgɔ dɛ. Tiɲɛ don. Ne m'a dɔn cogo di an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko la dɛ. Ne bɛ miiri ko o ko n'a nɔgɔya don dɔ. I b'a dɔn wa, an yɛrɛ kan ka janto an ka sow la. An denw, an cɛw fana. Sabu ni sunkuru bɛ wagati caman kɛ ni u ye ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. Ɔwɔ. O ɲɛna. Ne bɛ miiri ko nin bɛ bɛn ne ma. Ɔwɔ. Ni yɛrɛ cɛ ka ɲi ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Ne bɛna sara. Ne bɛna don mana kɔnɔ. Ayiwa baasi t'a la. Ayiwa Manuela, an bɛ se ka taa sisan. Ayiwa. Sabu. A filɛ nin ye. Ne ka so nege bɛ ne la. I ni ce. Ka tile ɲumanba Matigi ka duba i ye. Ala tile ɲumanba. Aflé. Qu'est-ce que tu es en train de préparer? Ça sent très bon. Des œufs brouillés, des toasts.
I b'a la ka min kɛ ten a ɲɔgɔn kɛ ne la Je sais pas que tu savais cuisiner. Je ne sais pas vraiment cuisiner. naloma C'est filɛ la seule chose que je sache faire sans brûler. mun de bɛ yen Fatini je ne wele ka na ka daminɛ k'ale fari mɔmɔ a ko ne y'a kɛ i n'a fɔ fili ka mun kɛ i ko filimuw la k'ale ta susu ko di ne bɛna bɛɛ fɔ ma ye n'a segila ka na wula fɛ i y'a dɔn k'a bɛna ne bugɔ ka fɔɲɔ tigɛ ka da ne kan an bɛ se ka mun de kɛ walasa n'a ka d'an na a filɛ i bɛ se ka ja ta ni telefɔni ye wa an bɛna ka kokɛtɔw ta ka dira man la o bɛ bɛn o ye miiriya ɲuman ye k'a daminɛ sisan an bɛna a ja ta ani k'a kɔlɔsi o bɛ bɛn awɔ Allo, John. Allo Liz. Awɔ i ni sɔgɔma. Ne Aya don. Aya. A bɛ di? Ne ka kɛnɛ baasi tɛ yen. A filɛ ne tun ye min fɔ i ye o don na ne bi welela o de la. E fana i bɛ ɲinɛ joona ka tɛmɛ. Ne y'a fɔ i ye ko i tɛna to nin bon kɔnɔ ka baaraw bɛɛ kɛ dɔrɔn fo i ka nin patronmuso nɔ ta. I y'a faamu kosɛbɛ wa? Ne ye morikɛ ka nimero sɔrɔ. Ayiwa a ko ne ka i bilasira ale fɛ sini. I ka kan ka na ni fini 2 ani 2000 ye. Awɔ, ne y'a faamu. Ayiwa kana ne janfa dɛ. I bɛna o bɔ i ka patronmuso ka minɛnw la ka na n'o ye sini dɛ. Awɔ, ne bɛna na i ka so an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, ne y'a mɛn. E ni ce Aya. K'an bɛn. Cogo di? I ko di? I sɛgɛnna wa? I bɛ se ka te dɔ min a bɛna barika don i la? Ayi, a ka ɲi. Ne nana i ka passeport de minɛ ka taa bila ambassade la bi. Visa ko la. Tiɲɛ. Ok. Ne ɲinɛna kɔ so kɔnɔ. K'a sɔrɔ ne y'a f'u ye ko n bɛna tɛmɛ ka taa. I y'a dɔn sɔgɔmada fɛ boliboli ni denmisɛnw ye an kɔrɔtɔlen to. Ne dalen b'a la ko a tun bɛ vɛsi kɔnɔ. A to ne ka taa ta ka na d'i ma. I sɔnna? Ne b'a kɛ di sisan. Baasi t'a la. I bɛ se ka taa baarakɛyɔrɔ la. Ne bɛ taa ta ka tɛmɛ ka d'i ma. Ayiwa, baasi t'a la. Allo Aya. Ne b'i welela le walisa ne kana fili. Ko ne b'a don n'an kɔnɔ k'a fɔ siɲɛ 3 Loïc ka ne furu. Ne yɛrɛ ma kan ka dɔ dun ye. Ayiwa, n k'a mɛn. I ni ce.
Ne b'a fɛ Loïc ka ne furu. Ne b'a fɛ Loïc ka ne furu. Ne b'a fɛ Loïc ka ne furu. Ama tiɲɛni kɛ dɛ. Awɔ ba. Sɛbɛ la? Awɔ. Ha. Ayiwa, an bɛ deli kɛ. Yesu ni cɛ ni dumuni kosɔn nɔrɔ ka da i tɔgɔ kan. Amina. Amina. Ka i ka dumuni bɔ wa? Ayi, i jɔ ten. I jɔ, Liz. Ni mako bɛ fɛn dɔ la fɔ ne ye kɛ. Ayi, Liz. Tonton. Naya. I dɔ bɛ mun de kɛra? I jɔ. I ka kɛnɛ? Tonton. Gwɛrɛ yan. Dumuni bɔ. A dun? Ayi tonton, kɔngɔ tɛ ne la. An tɛ dumuni kɛ tuma bɛɛ ko kɔngɔ banna. A dun? Ayi tonton, ne kɔnɔ bɛ ne dimina kosɛbɛ. A nɛ ne ka filɛ. Ne y'a faamu. Liz, i ye mun de don dumuni na? Ayi, ne y'a tobi ko ne bɛ deli ka tobi cogo min na. Ne ye mansi kelen de k'a la k'a timiya. Ne delila ka dimi i kɔrɔ wa? Ayi tonton. I b'a fɛ ne k'a daminɛ bi wa? Ne bɛna jate fo 3. Ni i m'a fɔ ne ye i ye fɛn min kɛ nin dumuni na, polisiso dɔ bɛ yan. Ne bɛna taa i di ka datugu ye. 1. Tonton, ne ma foyi don a la. I ye mun kɛ ne ka dumuni na 2 dɛ? Tonton, sabari yafa ne ma. Ne tun b'a fɛ i ka ne furu. Ne taara moricɛ dɔ lajɛ. A ye fɛn dɔ di ne ma, ne ka don i ka dumuni na, ani ne k'i tɔgɔ wele. Liz! I bɛ nɛgɛ ne cɛlen nɔfɛ wa? Ayi tanti. I y'a dama tɛmɛ. Tanti sabari. Tanti sabari. Tanti A sabari. dabila. Mandela. Sabari. Sabari tanti. Ayi, sigi. I sigi yan. Sabari. Ka i sigi sigiyɔrɔ la. I sigi sigiyɔrɔ la. N'i y'a faga sisan i bɛna mun de sɔrɔ a la? Kɛ waati tɛ sisan ye. Ma filɛ, a bɛ deli k'i kɛ fini ninnu i ka wari san. Allah. A k'i jɛ. I y'a dama tɛmɛ, bɔ ne ka so. Tanti sabari. Sabari tanti. I jɔ ten. I sigi yan. Ayi. Yala wajibi de i k'a kɛ nin cogo la wa? I bɛna tasan dɔ ci a kun na wa? K'o kɛ i n'a fɔ muso hakili ma. Aw bɛ yɛlɛ mun na? Liz. Ne filɛ ka ɲɛ. Ne lamɛn ka ɲɛ. A filɛ? Sitana. A bɛ na ka fagali, soɲali ani ka tiɲɛni kɛ. A bɛ mɔgɔ dɔw bila i ka sira kan minnu cogo man ɲi teri jugu. Ka i kɛ ka busɔni kɛ dumuni na walama kow ɲɔgɔnnaw. Yesu nana walasa ka ɲɛnamaya d'i ma. Yesu kelen pe de bɛ sigi ka bila kow bɛɛ ɲɛnabɔ.
Yala i b'a fɛ ka sɔn a ma wa? Tonton. Ne t'a fɛ i ka nin ko ɲɔgɔn kɛ tun. N tɛna ɲɔgɔn kɛ tun. Abada? Abada.